Sinari, Ante. Ba. Kone resikile mika mangoro suma la. Chana uko no suma ngadi. Desani. Sama soro sungura koni. Na tes nola. Wa fulani ba koni. Musokono mako ni ka kote bano. Ka kolo nyini kana di ma ochi me ali ki ka kolo entretien ke tugo fana ke. Nga tulu koni bogo nyuma no dunjogo dumani fana ka jaye. Na o ka show fana rosa. Klubala ka show go. Okono yanga takadi. Sungura. Sungura. Namu. Desani. Ali tasuma shima sekadu. Koni njabene kanuka chokolasa. Akira tugo. Inchi. Manchi. Dunia kumunendo de. Suga baten bulu. Wuti. Dunia. Ko kumande bulu ni be wati de. Nyame. Abinya no bo. To bili masaka ke bi. Santine. Osena njala nini? Oduna kunu. Afam. Meta bina janfi. Na kira tukumna. Ni dosoro. Anna ga roga senen toy. Ami solution gambo to bi shini. Yalla. Iga lajere nonte murani soko be ga digi kenna bari. Ba nyafam. Mata banya ba fe pour que ka frado dunga dima. Akunya do dinne mane oluku. Mineta ba. Masaka ta le yoro la de. Sino dugulu sino ka frafin franu kainde. Muna tlaka ta boy ni kile sumana. Nyele jarani kan memi data iga konu bege ibe no ibe ba do ni mu ko pare mbila ko me de bileta kalama ai ne to kalama re foni anya ko tigi segena ko tigi wari bi ko tigi dogoni me here ke sekin to ko tigi nyele wa ne dalin bala tere de bi ko tigi musolo de ganke nyele te fushi tenko e ka yali a dogoni nga bo kulushi ko be nyane anno o tara dugu kono kata kalanke kana temi danga bi kutigi ko wa na ma musin blatike fe nyele o te danga ko be ala ka baradi wa o be tanto di mogo na ka kuma nyana ma fa nyana te do wera soro ko be ala ka ku yanga nan be dala ku ku anga nan be dala ku ne tere jugu de musin ma musin ta kama sinya yo fene fotubu o shite kaba we ne te fe ka ali ka ni toko foyere je tem be dugu kono lagasa lugusa ko ale be ni fe nyele o fela to ko jugu ego no ka be fe o to ko jugu ye nyana te donja mogola ko kamelen kene ne be mun foni che nyana di in kamelen kene ere kan nyongo mbulu nyele ne kon fe o to ko jugu yo mogo ma wa nuvela nyini ngana fe nyana ne ka ta sani kana ne ka bigula ne la ka me ola Ni bora dukono dimsenu ne be bo. Mario! Oga. Sungura ni maru nana. Kaka ta fale nyini kana juna. Iya mewa. Mugo ere bo dimsenu bu senta taga bo ku sin buguru chechele ne do. Ne to no kotigi we. Ante to no kotigi. Amba. Nte. Nyele. Abedi. Dunga kawanyena. Abike tuji. Wale. Fanta ko ni. Ni ma seneke ko ngobi fa. Asa ne de fanta e ko ni. Idonga ni be agato de nyera mako bila. Agara tuji. Mako don ne bila. Amune bi. Wanye mako de bila. Me jugumantere. Nene a jati mi. Na figa fenetere iba akete parce que mako wal du kono kuma le do. Amana ko. Nyele fembe ka ko ni. Mina fo.
E dɔgɔnin kɛ. N dɔgɔkɛ. Ne dabalaw de banna koyi. Ne taara ka kalan kɛ duguba kɔnɔ o de ko tɛ. Ko dɔn. Dunanjigi so min filɛ nin ye an ka yɔrɔ kɔfɛla la kɛ. A taara ba ɲɛba de ta ka taa ba ɲɛba bɛɛ. Ba ɲɛba bɛ su k'a bolo. O bɛ tile k'a bolo. Wa taa bali dɛ. An ka nin dugu bogotiginin bɛɛ de bɛ dɔgɔnin bolo. Ni ne ye miiri e bɛ sɛgɛn sugu min na hali dɔrɔmɛ kelen a t'a d'e ma. Nka ne t'a dɔn dɛ. Ne kɔni fɛnɛ y'a mɛn de. Ne kɔni t'a dɔn. N y'a faamu. I ka ne balimakɛ mɔ. Na ne ma fili a bɛ k'i jɔyɔrɔ fin balimaya la koyi. Ne m'a fɔ a tɛ k'a jɔyɔrɔ fin i b'a dɔn mɔgɔ ɲɛnama yɛrɛ de tɛ quoi a tɛ ka fɛn kɛ ye o e mɛ e bɛ sɛnɛ la. A bɛ ɲa a bɛ ɲa i bɛ min kɛ sisan i ba ne tɛmɛna ka sɔrɔ a bilen ma kan furu la i bɛ solution bɛɛ kɛ ka taa o dɛmɛ a ka furu kɔnɔ yen. Ne ma taa dabɔ bɛɛ kama. Ayi n'i ka kuma mɛn koyi n'i yɛrɛ ka ɲi maa min bɛ maa fɛ dɛ o de bɛ mɔgɔ lajigɛ i ni ce. I muso in fɛnɛ ni kɛ. Ayi n y'a faamu koyi n'i yɛrɛ wala n y'a faamu ala k'i sara n'a ye ala k'i sara han i ni ce. Tisani fagalu mɛrɛntɛ murutu wali du kɔnɔ i tɛ so san i tɛ se fosi la min mana a tɛ puru ɲa a tɛ puru ɲa ni min yɛrɛ purula ka di nin bɛ se ka bɛɛ tɛ dilan na nin b'a sacogo de la nin ta n'a ye figi bilalen. Donc n'i y'a faamuya donc village bɛɛ bɛ tan fan bɛɛ sɛnɛkɛyɔrɔ i yɛrɛ kana dugu la i ti fɛn bɛɛ kɔni birilen don bɛɛ birilen don mɔgɔw kɔ bɛ se ka si sɔrɔ nin na tan cogo di. Wa dugu in kɔnɔ yan non n'i ma don a kɔnɔ i t'a dɔn mɔgɔ yɛrɛ go dɔw ye yan suyɔrɔ cɛ a bɛ ko mɔgɔ k'i bolo ta bila jɔn ka joli yɛrɛ wele n'ale ka position bɛ cogo min na. Lelale ko bɛ cogo di i b'a kan cɛ aw ka dugu in sɛnɛko bɛ cogo min na kɔnɔ m'i bila ka taa foro la dɛ ayi ma taa foro la d'accord ok problème t'a la i tɛ hakɛ to donc n sigilen filɛ nin ye an ka yiri mangorosun in kɔrɔ so kɔfɛ i tɛna k'an sɔrɔ yan sisan d'accord ok bisous. Wow. O tuma ne kun bɛ ka na yan kɔrɔlen yan. Awɔ kɛ. I ye n wele dɔrɔn bolila de. Cɛ mais o dun tɛ hali fisi. A bɛ kɛ cogo di? Nin y'an muru vitesse ye dɛ. Kan jumɛn min? Kan foyi ti. I ɲuman nana. Wala i ɲuman nana. Sisan i b'a dɔn problème dɔ de bɛ ne da la. I yɛrɛ o bɛɛ to yen fɔlɔ sa. Est ce que i ɲɛ b'i ɲɛda la bi? E yɔrɔ n bɔrɔnin don dɛ. I ko buteli kɔgɔ. Walayi a fɔ tuguni cɛ fɛ. I ko cogo nin lajɛ e bɛ ka nin mun kɛ ne la i b'a dɔn ne de kan ka nin k'i la cɛ. Cɛ jɔn de ma kɛ tan? An ka dugu la dɔ taara formation kɛ o nalen don sisan. O de y'i kɛ tan? Awɔ. Non ayi a fɔ a ye n bɛ tila k'a jan sa. Non nin maquillage tɛ fu ye o. Mɔgɔ bɛ se k'i muso beauté labɔ tan cɛ ko i k'o tigi bololankolon bila. O man kan kɛ fiyewu. Kan jumɛn bɛ da? Kan foyi ti. N tɛ yɛrɛ dɛ i nana sɔrɔ boisson tɛ. Nɛgɛma yɛrɛ. Mais i b'u bila i kun na. Fo ni ɲɛnama dɛ. An bɔ ni minɛ. Awɔ. A dun ka di. A ka di yɛrɛ de. Ne yɛrɛ kun bolo nin tɛ sɔrɔ yan. Ne bɛ ka kuma i fɛ o ne kan ka boli ka taa sɛnɛ de la yanni faga na. Sɛnɛ? Awɔ. N nana ci teliman dɔ de la. Donc a ka mɔgɔw b'e to tan u b'e bila sɛnɛ na. A bɛ kɛ cogo di?
est-ce que nous me valeur dɔn Madala. est-ce que mɔgɔ bɛ se ka nin lajɛ ala ye sanfɛ fo duguma mɔgɔ bɛ se ka nin lajɛ kan est-ce que hali n'a jiginna i kunkolo la k'i ka daba di nin ma i man ka kirin ka bɔ ka bin yan I kan ka kirin ka bɔ ka bin o tɛ ne valeur dɔn komi ala y'a kɛ ne yɛrɛ cɛ ɲuman sɔrɔ. est-ce que si b'i fa la Si dun man ka ba la. non Awɔ bɛɛ to ko ne ka tulu de bannen don. N'a sɔrɔ i bɛ se ka 250 di yan. m'a faamu Ne ka tulu de bannen don n ka mun tulu n'a sɔrɔ i bɛ se ka 250 di yan. ne y'o faamuya mais i ko ka joli di ma 250. e b'o de mɔ wa Awɔ. O tulu ɲɔgɔn foyi tɛ yan musomanin si tɛ se k'o mun ne tɛ yan. tulu 250 taa e b'o de mɔ wa ouais il faut croire bon désormais et tu sais ne tɛ se ka n yɛrɛ ka n valeur lajɛ k'a ye ne yɛrɛ bɛ cogo min na bon vraiment k'a ye k'a fɔ ko n muso bɛ tulu 250 ta kana to dugu tɔw ka bɔ nin kalama quoi Cogo di? non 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 o joli 2000. Ni bɛ tulu sɔrɔ ka samara sɔrɔ ne ba yɛrɛ u ka woro wale nin bɛɛ b'a sɔrɔ i ka ca dɛ i ni ce. tu sais o don samara la nin jali ne o la an ka kuma bɛɛ to n bɛ boli ka taa ni n fa na dɔrɔn a bɛ kɛ baara ye n bɛ boli ka taa an b'a kɛ ten. ok problème t'a la n y'a mɛn bye bye donc k'an bɛn yan mɛn hein cɛ mais non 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 vraiment cɛ mais est-ce que nin ɲɛ b'a yɛrɛ la i bɛ se k'i to tan cogo di e bɛna tugu ne kɔ ne bɛ tugu e nɔfɛ i ɲɔgɔnna muso ɲɛnama i t'a se ka fɛn valeur k'i yɛrɛ la mais fo tulu 250 ta bebedenninw ka tulu mun ta est-ce que n tɛ n ka jo wele yɛrɛ a kana n nɔfɛ yan tiens wa n ko yan yiri suma min kɛlen ko clim de b'u la walayi allo an cɛ ça va ko bɛ cogo di e bɛ min cɛ n bɛ fɛ cɛ an t'an bila a la niveau kura in na yen fɛ quoi i bɛ ka cɛ ka yɔrɔ la an problème t'a la ne yɛrɛ b'i sɔrɔ n nana fɔ n y'a nɔfɛ mais n yɛrɛ b'i sɔrɔ yen quoi fo waati an b'a kɛ ten cɛ non vraiment yɔrɔw tɛ kelen ye i ka yiriw lajɛ mangoro sun bɔgɔso filɛ en fait il faut que je ne pense pas ne bɛ se ka durer yan tuguni hein Bishi tuma ye mɔgɔ sɛgɛn koyi ne yɛrɛ kɔni ye lasumaya dɛ ayi man lasumaya daga n sen tɛ ka se ka taali kosɛbɛ bilen a bɛ kɛ nama nɔgɔ ne ni n cɛ ɲɛjɔ wɛrɛ kɛra ɲɔgɔn ye ala y'a sɔrɔ n balimakɛ mun na hakili ka dɔgɔ ne dɔgɔnin denmisɛnninya yɛrɛ b'a la sa walayi denmisɛnninya yɛrɛ b'a la i bɛ n'i ta na hakili yɛrɛ de walayi kana jigin a la koyi a nimaniya sɔrɔ man di kuma dɔw la dɛ nimaniya i k'a da ala kan ni ne ye miiri ne fɛn kun bɛ ne cɛ bolo wagati min na a ye dɔgɔnin kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ne b'o dɔn k'a ka kalan sara ne b'a bɛɛ ye du kɔnɔ k'a yɛrɛ ja diyaɲɛ kow la k'a bɛɛ d'a dɔgɔkɛ ma ne b'a dɔn masaw tayalen kɔfɛ jigi foyi kun tɛ dɔgɔkɛ in na ale kɔ kɔrɔkɛ y'a kɛ mun kama ala kama ko tɛ yan an k'aw sigi an k'o ala fana lajɛ bani n'an y'a sigi ko ala lajɛ ala ta ye tiɲɛ ye a bɛ changer walayi est ce que nin bɛna yɛlɛma walayi n dagawula a bɛ changer ala ma taa dala dumuni hali dumuni an t'a sɔrɔ ka dun kana lakasi sa
Angata kuma boroshi kuma wala bi yoro min san to fushi to yere bi yoro min ni bi yoro to fushi ni mani abe kila na kuma dawla ni mani sa ni mani budo de ali dumuni hada dumuni suraka yere bi chugo min na jaba ha ali dumuni anta suraka ni afiyana debi ndaga kona intara ni matali dogotoro sola folo dan sa don de don daga wuli anta intiba wari baba la bega kumani yamba be bana nere bina kumana ya kile plana yami nyame ama boroshi ta wera sanse ngani kabufo name kambe wakati wera na fora kamna tadu akoble chela tudidi na fora wari be dodi ko balme dabra kala yo jigetu wari be bola wari kubaya oba Allah itu langsung ada cebal bagi kele de cahaya jaga pe bela jelela kada bal bagi kele ba na pora ore bega wari jese du be wo chen kele kai be wo kamale kai me ataga nyuma do aya dere mare ala Allah kan tembak irana. Mai mako telepon mai mako. Allah, Allah tanah jete. Allah, itane laje kana kore lajete. Mai mako jama kungkoi. Allah kala sei kana cebal bake. Nitore ade flepo kele Allah. Debina kore itara de batali do tola. Ali purang se burula de basega surakata. Allah ne jahira jaga pembela jelela. Ka balme kani kele. Sabla fatara batara ka fidini to abulu. Na brode wari sorobi. Omega di jie mogoma ni bora dugu dafe. Fo bugu kundo bego go chekai. Me anyeta yoro lala. Ni asugoro alaka o nugaya aye. Ma, Allah. Ma, Tantila. Allah kena fenkila. Tantila. Ma, nukan segana don bida. Segana bida. Alaba nugaya. Alaba nugaya. Nte ma, ko ni gana de. Dugu in kono ko. Fente bulula. Ne fila cogo min na ni sɛnɛ ma nɔgɔn ma. Wallahi. Birili bɛɛ ka gɛlɛn ma. Awɔ. O ka nɔgɔ ala. Wallahi a nɔgɔyabaga ye ala ye. Awɔ ala ka baara dɔn. Hali bi aw ka dugawu kɛ. Amina yarabi. Ala ka nɔgɔya kɛ. Amina yarabi. Ala ka nɔgɔya kɛ. Amina yarabi. Ma, n bɛ taa ka na. Ayiwa. Foli kunu. I ni baraji. Ala k'i bolo kɔmi i kɔ. Amina. Ala ka hɛrɛ k'i ye. Amina yarabi. Ma fille, ça va? Anti, regarde de Canada. Ko ma fille de wa? Regarde de Canada. Ne ko ka ne tiga cha. Chogo de, ça va? Avec Chogo. C'est mon.
ala sa a bɛ tɔgɔ di kuma tɛ dɛ e tɛ ka kuma ne fɛnɛ tɛ na dɛ i ka ko de ka di ne kana na ko gɛlɛya sa problème ye min ye dɛ ala yɛrɛ de m'e jeli jani minɛ e ko man di ne hali fitinin wa ne ko dun bɛ diya e ye dɛ ne kamele kɛnɛ de ye a na kɛ ne boli b'e bolo dɛ hali ne kɛra kamele su ye ne ka sira tɛ la boli tɛ ne bolo nka da k'i kali bɔbara k'i kala a bɛ to dɔ la ne fa tɛna t'e bɔbara kala a tɛna t'e da ta la i bɛ k'i yɛrɛ filɛ jɔn ye i bɛ k'i yɛrɛ filɛ jɔn ye an ka to la ne de ye ne ɲinɛ de ye e de ye dɛ ne ye kamele kɛnɛ de ye an ka sigi an k'o fana lajɛ kamele su ye ne yɛrɛ t'a dɔn ne bɛ k'e la an ka sigi an k'o fana lajɛ an ka sigi o fana lajɛ ni e bɛ dugu na ne bɛ dugu in na a bɛna to min na an bɛ sigi k'o lajɛ i bɛ yɛrɛ filɛ jɔn ye kamele kɛnɛ dugu mɔgɔ bɛɛ bɛ ne dɔn yan e bɛna sigi ko a dosi a bɔti i ma foyi y'a la fɔlɔ jiba lagi e tani maju aja nggak begaja aja saja aw kɔrɔla aw man ka baara kɛ anw ɲɛna a bɛ kɛ cogo di denmisɛnnin tɛ du kɔnɔ dun bɛɛ bɔra tɔɔrɔ su la kodi baasi tɛ tɔɔrɔ sɛ ne yɛrɛ mago tun b'e la a ka di a ka di a ma juguya wale a ma juguya kɔni mun de bɛ n kamana gannen don i tɛ wale ne yɛrɛ e ka ɲi cogo min na ala boteri wa ni den i kelen cogo min ne diya kosɛbɛ dɛ awɔ sisan e b'a dɔn mun bɛ yen ko n'o don la ne ye ni muso karatɔ ni ɲɔgɔn fɛ muso karatɔ jumɛn e tɛ ni don ni muso ɲɔgɔn subaga tɛ dugu bɛɛ o ye jɔn ye tuguni kotigi ka muso kɛ sa filɛ n denmuso sabali sa e tere bɛ ni muso in na ne denmuso sabali kana da la e dun ka ɲi nɔ i b'a dɔn e cɛ ka ɲi dugu in na ani worokiya tun b'a la worokiya sara ani Minata tun b'a la Minata sara wa a tere dɔw bɛɛ faga komi e ka di ne ye ne fana y'a décidé ko ne bɛ kuma e fɛ ne tɛ mɔgɔ jugu ye hali ni ye ne dugu ne b'a dɔn ko ne tɛ mɔgɔ jugu ye a ne denmuso sabali bi ma ne ni n terimuso bila ɲɔgɔn kan dɛ a bɛ san 30 bɔ san bɛ jala ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ si ma deli ka y'an tile kelen k'an bɛ dala suma la ɲɔgɔn bolo y'a mɛn a to an bɛ ɲɔgɔn na ne b'a dɔn a bɛ n dɔn nin m'an bila ɲɔgɔn kan dɛ kabini an bɛ npogotigiya na fo ka n'an si jɛ an ka teriya nin bi teriya tɛ dɛ kabini an ma furu fo kotigi yɛrɛ nana ta fo ne yɛrɛ binajan yɛrɛ ne ta binajan ala y'a si a mini jɔ dɔgɔya o sami ala ka sigi la n denw ka sigi la i bɛ min dɔn ni bi bɔra la i ka marabaliya ani ka molobaliya i k'a kuntaga bɔ ne kan tɛmɛ ka bɔ ne ɲɛkɔrɔ suma bi kɛ gese ye san k'i bila kɔlɔn kɔnɔ na ɲi ɲɔgɛ ayi a ka ɲi denmisɛnnin ka molobaliya la dɛ a ka dan bi ma an kana ɲɔgɔn sɔrɔ kɔlɔn da la suta fɔ k'i bɛ mana ko f'i a kɛ to suma min sɔri kɔnɔ n kɔrɔla cogo cogo mɛ n ma ban awɔ ala ka se ni ɲuman ye tan o y'i kungo ye a juguyara fo ka ne ka fini bonya ne ma e dun sɔri yɔrɔba bɛ yen wa
Eh, baraka la de. Kun jara de. Ajara. Kasura fasa wakati. Kono kumekani tiga don. Ni disani. Ini kono jara angani son jalan nyoma kera nyogo eso. Ndinya nala sana. Ala mana kumike. Mo si sotoro. Nyina fon fana to ka fon nyo masaw fe. Nala sona. Kaba masaw fe. Atusubilo. Abinyana bo. Sara. So kira siapa? Kuni itu linte. Ha? Itu kuni tu kuni. So de bigi siga. Okay. Kani masige ne? Men to na ban sanyi na kuni. Ai kudo kun be kanyina. Ni to ma fo nyo masatigela. Ni to ma fo tege masatigela. Ni to ma fo kaba masatigela. Sungro tigela. Suruka kono fo be ganyo ban fe. Awo. Obike ni ala sona. Ta su iga tilla fe kana bara fu ike. Inte fu ike. Ali ga shi kana shi fu to manyina. Awo nyame. Yame. Awo. Awo. Sungura. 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 Amado ibina ndike mobili la yoro. Ibina ndike mobili la. Ore kadia. Okay. Allah subhanahu wa ta'ala. Dubina baby gani de lexisa. Ça va? Comment tu vas? Tu vas quand? Bien. Bah. Aïe aïe aïe. Ça va? Yoro. Che. Ibaro che dugu kono ko kacha. Ibaro che ni ibaro ni mo nana. Dugu jera souvent courjou kacha tseka sigi. Ma voilà. Merci. Kamere kene. Nche. Ça va? Ça va. C'est Oh là là. Ok. Bien. Tu as gâté d'où? Amona? Amona? Ah d'accord, ok. D'accord, ok. Patron agara foma. Eh voilà. Tibi so mara ne sigme aki kono. Tibaro. Ka yoro belle jenta do ngo amnyo soro chuma ne ka batterie fana telephone fana batterie bana. Ah. Ne te rasigi fuka na system jo. Che ibaro che. Atungadi ne ngantele ka singui. Me ibaro ka sira intention. Ngasra mai. Jani sana sira ka sira be dige dige. Wallahi ha. Ibaro mobile sur sira ta. Non. kana dimisa bege togodi. Mais ma mobile comme ka chunchun dige ngono chugo mun na ibaro. À chaque fois be garage là c'est pas bon. Wala sa. Ngono kun katini yere ba. Ci dok me. Ci dok mun be. Ah. Lonu kum dala. Ah. Na so la ngum saka formation de soro ibulu. Anya fo kana sira? Oh, ina fo wa flat. Mais quoi que? Imo wa flat de la. Non. Soro ga soro basana. Tu sais ibaro quoi? Il n'aime no konche quoi? Non ni mago ben la doron kana ni fari faka ka kuma. Ya buke chugo. Non, ay kuma. On se tine. Elle ne peut réguler. War bari ba kun sa kamere. Mais comment? Non, mais comment? Am ga sran basana watu do be ga ko amana ja chugo. Mais ça ce n'est pas moi. Ça ce n'est pas moi. Iterigere do amenyo famu. Ne bora ane. Oh, nyafum. Il m'a fait ni ko dam na ane. Bon ala chance bien bon vraiment ala ma chance mi di dugu den to ma. Au final ala ka ke quoi. Mo ko tse ko bali quoi. Ma fama. Iko ko joli. Wafla.
Wafla. D'accord. Wafla, est-ce que vous babo? Je ne sais pas, est-ce que... Est-ce que n'est pas warrior mato inférieur? Bé. Naam. Jotane, ni nga warta mobili kono. Mobili kono kana oui, nga warto be mobili kono. Kamele kene ni ko ni mo ko be fen fena afa yena a cima bare ba ko ana sera ga joni jiga korabje ati de se ka fo de dima tibi dugu jara ne bi chule ma ne siga hal tibi dugu jara ne ma dunu ne re nyete ne sigile na ne na dore no few me war ba ku ne aba ku yere di abinyana bo don non ta ala mo da mo ko keleon amu ke kelende ne te premier ku wille ya deuxième ko etni te la ko yana bo awo abina sisa Voilà. Arana lenjeni Imaya. Faut na finir chiko na ni problème be. Quand il régéné quoi. Na sans Atlante wana ni. ni wana ni. Anto dama. Udama. D'accord, OK. Ya jino ayi. Non. Ngache. No ayi. Ni pe ni wote. Ne dafo. Wannan Mota de bi kime frasro be mais est-ce que mene don ati don ne wala buka kuya wala nkonte foye wala ni bulu bade ne be fenke ya meka boni fe ya no ne fen fitinde mo mo de bi kime frasro ni na wannan fro ni problem fe mi teriga don na wala kana hésiter re wala ni ne mo nyane o ouais ndo mais mina na boli piti koro kore fene ay me na chuko fene do moins koro c'est naje c'est naje ke imagine koro kana na brutaliser koro comment ndo oui j'étais wallahi sécurité Sami fini do ni sanko kabina e koro ke kilinte enyo be san fini na afa na de san fininte ça ma fini ndo sanko te encore kana na moko jatige ndo nini sanko kabina e koro kilinte ma na jenete sangolo kile na koro ndo me ka sangolo la jege jo ma bugo san fini c'est ça ina kun fo e kana na chela dimi ina kun fo bain ndo moi j'ai pas de temps vraiment là il musu te selim pale do nere ko mata ka talabta nisu muso wa ube nemso muso ke nemso te muso ya na muso kon ma dese ma dese ne ya fuite ne na ndila foi yoro do ki dimia fuite na ikume ki dimia ayi ise me ki dimia foi koro ma ne muso te musewa ngoro c'est comment il faut ka bonyo kona kwa ndaro na ba halembe ufoka akafamu kwa note mais muso ina na chima ufoka muso de o ndoko muso desera voilà ça ikungana muso desera mais ni ko kona muso desera dun ata famu bambe jikorea wala koro bambe jikorea chimbe be kuma mais muso desera kana muso nyaga mi nyona ko ankoro akera kini ko ani makar ko imbulo mi fakata na labta nisu ibi solution ke iga wardo dia ngasikata muso frage to mgo re ba fo chumna mgon fi ni ado ibolo ma se yorom na kana sama kasi we chende muso furu re fora de ni asebiye ka furu il se ka balo il se ka ferebo na banana ikase ka furake mais il yere ba don koro ka fo nunu seti koro ikmanga du ikmanga yere blala yere ikmanga du koro mais voilà do ikan kuma beti ngai bi fon feke wari dia muso deseni membulo sani wali jenga tola amuso lido na ko wari kunni ru betoi ndogo nyame kan jabi nkoro vraiment dina nga chenfia ndeka na folo ne ma nyini okama ya fam
ne muso banna bi exemple ne e banana bi ne ka taa sisan ko nin ka wari di a bɛ t'e furakɛ est-ce que a bɛ sɔrɔ a bolo wa est-ce que a bɛ sɔrɔ a bolo a tɛ sɔrɔ ouais comment sera bɛ ka fɔ n dɔgɔnin i mɔ de don ne ye mun de ne kɔrɔkɛ de fa kelen ba kelen ni dɔgɔnin yɛrɛ yɛrɛ de don fa kelen ba kelen sin ta sin bila o de ye nin e ɲɛ t'a n'an joli bɛ ɲɔgɔn na e bɛ place min na dugu jamana in kɔnɔ sisan k'a fɔ ko i ba kelen fa kelen de nana i ɲɔngiri e kɛrɛfɛ wariko la kana jigin la musaya sa dɔɔni e bɛ bila ti sin dɔ quoi i y'a faamu ouais n b'i deli non i y'o min fɔ vraiment i ye tiɲɛ fɔ mɔgɔninfin i bɛ bila i tɛ sini dɔn tiɲɛ tɛ tiɲɛ don voilà comme wanan ko problème ɲɛna ale bɛ sini kan fɔ ale b'o fɔ kɛ e ɲɛna sisan ko 2000 ne ye wanan de di e ma i y'o minɛ k'o bila ju mais sisan de kɔrɔ i bɛ bila i tɛ sini dɔn a yafa ma ne ta ma e de ma sini fɛn dɔn Mankuri yɛrɛ jaabi dɔ sa ne fa tasa ne ne sɛgɛn min kɛ est-ce que toi tu étais là ne man ta dɔn yafa ma ne ye tɔɔrɔ min kɛ ka n ka wari ɲini e b'a dɔn e ka yafa ma ne ta ma so ma ne ta ma so ma ala ka kɔɲɔ nɔgɔya hakɛ to tan ka taa dɛ a ka sigi par exemple parce que ale ta urgent ye tiɲɛ tɛ ale ta urgent ye wanan dan tan ka wanan di a bɔ kɛ o ye k'i da sigi ale ka taa a to yen sa i bɛ ka pressa ma o a b'a di o i bɛ ka pressa ma o a di kan wanan fi merci sisan e ka wuli tan n kɔrɔ e ka wuli tan ni minɛ tan i kɔ don a kɔ don ɲɔgɔn na a kɔ da ɲɔgɔn na tan u yɛrɛ t'a fɔ kɔdimi sɛgɛnbagatɔ olu fila ko kɔdimibagatɔ fila tɛ se ka sɛmɛ ɲɔgɔn na aw sɛmɛnen filɛ ɲɔgɔn na a ye ɲɔgɔn kungo ɲɛnabɔ aw de ka hakili ma yan k'e k'a ɲɛnabɔ balima nin ka d'ale ka tɛmɛ ne kan i m'a faamuya ale ne ni nin ye sin ta sin bila ne ni nin ye o de ye donc a ka di e nin ka di e ye ka tɛmɛ sisan e ka lamɛn a wari in di ne ma e ka ne to yen comme e ni bɛɛ bɔra joli kelen na wari in di ne ma e ka ne to yen hali n'an bɛɛ bɔra ji kelen na an kana bɔ joli kelen na dɛ hali n'an bɔra ji kelen na a foyi tɛ se i ma i ka foyi de t'a la bon n bɛ min f'i ɲɛna quoi d'ailleurs t'a quoi i kana na énerver quoi wari in d'a ma sa i n'a la n y'a faamu ne bɛ taa musokɔrɔba fɛ yen an bɛ taa solution kɛ muso la n'a sera ka jigin n kɔrɔ n kɔni bɛ se ka mun kɛ sisan n bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka ɲuman bɔ ɲuman na i y'a faamu donc bon yɔrɔ burusi kɔnɔ yan nɔ aw de bɛ ko gɛlɛya aw bɛ fɛn bɛɛ kɛ wari ye or que fɔlɔ la an ka mɔgɔkɔrɔbaw tun bɛ nin bɛɛ ɲɛnabɔ yan ka sɔrɔ wariko tɛ o bamanan furaw ye kun ɲɛnabɔ sigida jamana an ka burusi kɔnɔ yan jɔn b'a dɔn mɔgɔ t'a dan dɔn dɛ e ne fila an taara dɔgɔtɔrɔso la an ma furakɛ yan mais ni bali k'o kɛ kɔrɔ ni fɛn dɔ se t'i ye quoi i yɛrɛ dege fɛn dɔ la quoi ala ka hɛrɛ fɔ n kɔ amina arabi ale bɛ aw nana sɛnɛgali kana kɛ dɛ a yɛrɛ ko ala ka hɛrɛ fɔ an kɔ e ma na hɛrɛ sɔrɔ yan kana kɛ e ka i ka kalanw bɛɛ kɛ yan leçon ta e kun b'o kɛ ka taa foro ni fɛnw bɛɛ la sisan e kɛlen ka kɛ fɛn k'u bɛ nin deli un jour wallahi n bɛ ka sɛbɛn de f'i ye kana di dɛ a bɛnna ne ma ne bɛ sixième année la ne tun kan ka taa examen de la mɔgɔ bɛ ka taa examen kɛyɔrɔ la bilen kɔrɔ ye ala minɛ ka mun kɛ i b'a dɔn a ye jumɛn kɛ ko fɔ ne de ka taa misi nunjuru minɛ a lajɛ ne de ka taa misi nunjuru minɛ k'an ka sɛnɛ kɛ ko non ko denmisɛnnin tɔw k'olu bɛ ka taa ekɔli la bon ne dun bɛ examen de la n kɔni ma sɔn abada ne ka taa examen kɛyɔrɔ la bi ale de bɛ sɔrɔ ka n'i jɔ k'ale muso bɛ fɛ ka jigin o san ne ye échoué mais bi e de bɛ na ko i muso ye n muso ye ne tile kelen de la ka su kelen sa ale fɛ yan kana nin kuma caya sa e bɛ mun k'o wari di l'olu ma i b'o de di ne ma o kana dimiya mɛn yan awɔ i tun ko k'i ba ka fɛn jala de b'a kunna i tun ko k'i ba ka jala b'a kunna awɔ kɛ ɔ sisan e ka nin minɛ
Wodi mburamso ma. Nimbe? Ayi mte fo ye bon kuma don yɛrɛ ma se fɔlɔ yana don cɛ. Inshallah bon ni e yɛrɛ fana gɛrɛsɛgɛ kɛra min ye. Ni kɔni ba ta ye comme ale musokɔrɔba ye. Donc ni i yɛrɛ fana gɛrɛsɛgɛ kɛra min ye. An tɛn'o. Awɔ ma kɛ tiɲɛ ya mɛn yan. N bɛ taa so ka na. Kɔfɛ an bɛ ɲɔgɔn bɛn. Est-ce que ne yɛrɛ tɛ taa n bɛ taa reposer yen fɛ quoi. Awɔ. Yana. Awɔ n y'a mɛn. Ok donc k'an b'o la sɔnni. Awɔ. Ouais. Tu sais ni vraiment ni ne yɛrɛ kun y'a dɔn wallahi k'a fɔ ko ne tun bɛ segin ka na yan wallahi ne tun ma d'a la ni kun y'a dɔn wallahi ne tɛ segin ka na yan mais imagine depuis ni i nana problème mobili aw ka sira man ɲi à chaque fois mobili aw ka sira de bɛ na mobili yɔrɔ dɔ tiɲɛ ne bɛ taa garage la o mana b'o la i bɛna so i muso man kɛnɛ i muso kɔnɔma don ne yɛrɛ y'a dɔn se t'i ye wagati min na ka na kɔnɔ da fantan kan k'i kɔnɔ da wagati de dɔn non kɔrɔ aw tɛ foyi jate minɛ fo ka taa kɛ dɔrɔn ka den wolo ka kɛ ɲɔgɔn kan furu i ko pigeon e de b'i kɔnɔ da ne de bɛna jɔ ko balimaya allo aja ko bɛ cogo di b'a kan kan ne bɛ ne ko i t'a lajɛ i ka t'i ka fɛn fulakɛ in fɛ yen n'i sera ka saga kelen sɔrɔ a bolo wa ayi non a b'a faga ye direct a bɛ taa n'a ye fɛn i ka cɛ in fɛ yen nɔ dɔrɔn a b'a don dibi la problème t'a la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ niveau in na d'accord ok problème t'a la ok merci oh là là jɔn ka taa ni mobili yɛrɛ lavage la mobili fan bɛɛ nɔgɔlen filɛ nin ye bɔgɔji ni fɛn ninnu c'est à dire quoi o imagine e ka nin e ka nin bɔgɔji lajɛ n bɛ tɔ to mobili la non vraiment c'est pas la peine. C'est comme ça. Et mon